Nka tuma min na n'an y'a bila mobili kɔnɔ, n'an tagamana, an ye kumakan mɛn, kumakan min n'a faranfasiyalen don. An y'a mɛn k'a fɔ kamalennin a bɛ ka kuranɛ de kalan, wa a bɛ ka kuranɛ kalan ni mankan ye, mankan min n'a faranfasiyalen don, n'a ka di. Aa, sanga bɛ Ala ye sa, i kana fɔ ko nin kɔni ye maa joginnen ye, k'a sɔrɔ joli tun bɛ k'a ka fini bɛɛ lajɛlen datugu. Ayiwa, a kolo bɛɛ lajɛlen kari-kari la accident fɛ. N'i y'a yɛrɛ, i b'a dɔn k'a fɔ nin kɔni nin bɛ saya kan kun kan. O la, a y'a daminɛ, a bɛ ka kuranna kalan ni mankan ye, mankan min n'a ka di kosɛbɛ. A bɛ ka kuranna kalan, nka a sinna ka bala k'i makun. O la, ne ye n kɔfilɛ ka taa kɔfɛla la. N y'a ye k'a fɔ a bɛ ka a seereya bolonkɔni, a bɛ k'o kɔrɔta ka seereya Ala ye. O yɔrɔ kɔfɛ dɔrɔn, a kunkolo sinna ka jɛngɛ ten. Ne sinna ka n pan ka taa kɔfɛla fɛ. Ne taara maga a bolo la. Ayiwa, n magara a dusukun fanfɛla fana fɛ k'a ninakili fana jateminɛ. Ne y'a sɔrɔ a ye ɲɛnamaya fara ɲɔgɔnya. Ne ye filɛli kɛ ka taa kamalennin ma waati la, waati min ka jan. O la, ɲɛji kɔni bɔra ne ɲɛ la. O la, n y'a fɔ n tɔɲɔgɔnkɛ ma k'a fɔ kamalennin a sara koyi. O la, n tɔɲɔgɔnkɛ fana, o sinna ka tɛmɛ ni kasi ye. Ayiwa, ne kɔni n sɔgɔsɔgɔra ka mankan bɔ, mankan min ni ɲɛji ye, o ma jɔ fiyewu. Ni mɔgɔ min ye anw filɛ k'an to mobili kɔnɔ, a bɛ nɔ bila i la. Kabini an sera dɔgɔtɔrɔso ma sa, maa o maa y'an kun bɛ ɲɔgɔnya, kamalennin ka kisa an y'a lakali bɛɛ lajɛlen ye, a tun bɛ kuranna kalan cogo min na fo ka taa se a ka saya ma. Aa, o ye nɔ bila maa caman la, maa caman ye ɲɛji suuru kamalennin ka kisa ye. Mɔgɔ dɔ yɛrɛ bɛ yen, a kisa fɔlen o ye, o taara a tenda sunsun, a su dalen ka taa a tenda sunsun, a ka kisa fɔlen a ye. Bɛɛ lajɛlen ko u b'u sigi dɛ f'u ka seli nin kamalennin su kan. O tuma, maa min fatura, baarakɛla dɔ bɛ yen, o ko min tun bɛ ka kuma, o ye kamalennin yɛrɛ balimakɛ ye, o de bɛ ka kuma sisan. O ko a ka baara ye min ye, ntɛnɛn o ntɛnɛn, a mamuso min kelen n'o de b'a bolo, a mamuso min n'o b'u ka dugu kɔnɔ, ntɛnɛn o ntɛnɛn, a tun bɛ taa bɔ a mamuso de ye. Muso minnu bɛ yen n'u cɛw fatura, a bɛ taa bɔ u ye. Ayiwa, ni misikinaw ani yatimaw, a bɛ taa bɔ u bɛɛ lajɛlen ye, ni kamalennin. Aa, a tun bɛ taa dugu min na, o dugu in fana b'a dɔn, sabula a bɛ taa kitabuw d'u ma ani ayiwa diinɛ kasɛtiw. A bɛ taa fana k'a sɔrɔ a ka mobili falen don malo la ani sukaro la. A bɛ taa o tila ayiwa dɛsɛbaatɔw ni fantanw ni ɲɔgɔn cɛ. Hali denmisɛnninw ka bɔnbɔn min b'u lanisɔndiya, a kun tɛ ɲinɛ o si kɔ. Ni mɔgɔ min ko k'a b'a lasegin ka bɔ a ka tagama in ma, a kun b'o tigilamɔgɔ jaabi, a b'a fɔ o tigi ye: ni mɔgɔ min y'a fɔ a ye ko kana taa, sira in ka jan, sira in ka jan, a kun b'o tigilamɔgɔ jaabi, a b'a fɔ o ye: k'a fɔ ko sira in janya ne bɛ nafa sɔrɔ o la, n bɛ kuranɛ durusi sirajan in kɔnɔna na. N bɛ kuranɛ fana ba muraja ka taa ka segin nin sirajan in kan. Ani ayiwa diinɛ kasɛti minnu nafa ka bon, n b'o bɛɛ lajɛlen lamɛn nin sirajan in de kan. Wa n bɛ n sen ta k'o da yɔrɔ o yɔrɔ, n b'o bɛɛ lajɛlen baraji ɲini Alahu taala fɛ. A tun bɛ nin de fɔ mɔgɔw ye, ni mɔgɔ min y'a fɔ a ye ko sira ka jan. E ni min ye ni ma falen ye, segin ka taa i ma ma, i ye jɛnba ye. Segin ka taa i ma ma, i ye jɛnba ye, jɛn kɛlen i kɔrɔ. E ni min ye ni ma falen ye, segin ka taa i ma ma, i ye jɛnba ye. Segin ka taa i ma ma, i ye jɛnba ye, jɛn kɛlen i kɔrɔ. Taa don n ka jɔnw cɛla, i ka don n ka alijinɛ kɔnɔ. Ɛɛ, nin ye labanko ɲuman ye sa. Mɛlɛkɛ minnu bɛ n'u ɲɛdaw jɛlen don, saya mɛlɛkɛ bɛ u ɲɛma. U bɛ kuma nin ni sanuman ninnu fɛ. Ɛɛ, ya e ni sanuma, bɔ bɔ ka taa Alahu taala ka yafa ma ani Alahu taala ka jɛn. Bɔ i ka taa i ma ma, i ma min jɛlen bɛ i kɔrɔ, a diminen t'i kɔrɔ. O la ni a bɛ sɛnɛ ka bɔ i n'a fɔ ji toni bɛ bɔ ayiwa foroko da la cogo min na, a bɛ sɛnɛ ka bɔ ten de. O la fɛn min ye sankolo daw ye, o bɛ dayɛlɛ ni ni ye. U b'a ka jɛnajɛ fana ta ayiwa mɔgɔw kan na ka taa n'a ye kaburudon na. O y'a sɔrɔ a bɛ ka mankan bɔ, a bɛ k'a fɔ a y'aw teliya ni ɲɛ, a y'aw teliya ni ɲɛ, a ye taa ni ye joona. O tuma na n'a ɲininkara fana, a bɛ jaabi di, Alahu taala b'a sabati. U bɛ sɔrɔ ka fɛnsɛnni kɛ a ye alijinɛ dilanw na, ka sɔrɔ ka da yɛlɛ a ye ka taa alijinɛ kɔnɔ. Aa, nin y'a lafiyali ye sa ka bɔ nin so in sɛgɛn na, nin y'a taalen lafiya la ani farifoni lafiya min n'a bɛ dumɛ abada abada. An ka nabi ɲuman b'a fɔ min ye Muhamadu ye, Alahu taala ka nɛɛma ni kisi jidi a kan. Fɛn saba de bɛ tugu su kɔ: a ka denbaya, a n'a ka nafolo, a n'a ka baara, o de bɛ tugu a kɔ. A ka denbaya bɛ segin, a ka nafolo fana bɛ segin, nka a ka baara, o de bɛ to. Ala, an bɛ deli baara la min ye baara ɲuman ye. A ye masa min, e de bɛ hinɛ ka tɛmɛ hinɛba bɛɛ lajɛlen kan. Ayiwa a nana ayiwa suna la fana, Seyidina Jibirila ka hadisa, kisi b'a ma. Tuma min na n'a ye ala kira ɲininka, nɛɛma ni kisi b'a ma, ka bɔ limaniya ma, n'a ala ala ka fɔ a ye, limaniya de ye ka limaniya ni Alahu taala ye, a n'a ka malayikaw, a n'a ka kitabu, a n'a ka cidenw, i ka limaniya o bɛɛ lajɛlen na. Ani don laban, n'o ye alikiyama don ye, i ka limaniya o la. I ka limaniya fana ni latigɛ ye, latigɛ hɛrɛma a n'a tɔɔrɔma, i ka limaniya o bɛɛ lajɛlen na. O de ka limaniya don laban na. O dɔ ye i ka limaniya ni fɛn o fɛn ye Alahu taala ye min kibaruya fɔ alikiyama jɔdon ko la, a n'a ka ciden fana ye min fana fɔ alikiyama don kibaruya la, i ka limaniya o bɛɛ lajɛlen na. O tuma na, o dɔ fana ye ka limaniya ni fɛn ye, fɛn min n'o bɛ na. Ayiwa, kaburu lajaba a n'a nɛɛma, awa, mɔgɔ kan ka limaniya o fana na, adamaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen. Ayiwa, kaburu mɔgɔ filɛ nin ye, ima a ka kɛ nakɔforo ye kabini alijinɛ nakɔforow la, walama a ka kɛ diɲɛ ye kabini tasuma diɲɛw la. A bɛ kɛ, ayiwa, nakɔforo ye kabini alijinɛ nakɔforo ye mumini ye, a bɛ kɛ diɲɛ ye kabini tasuma diɲɛ ye, ayiwa, kafiriw ye. Ayiwa, ala kotala kɔni, o tuma na, n'a donna kaburu kɔnɔ, fɛn b'a sɔrɔ min b'a sɔrɔ fo ni Alahu taala yafara ko min masa dɛ. Ala kotala kɔni, a bɛ farati de kan. Ayiwa, ala kira sallallahu alaihi wasallam y'a lakale k'a fɔ a ye cɛ fila ye, cɛ fila minnu u bɛ ka lajaba u ka kaburu kɔnɔ. Ayiwa, sabula kelen o tun bɛ lajaba sabula a tun bɛ ka taama mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni ma ye ka mɔgɔw kun kari ɲɔgɔn na. Kelen fana tun bɛ ka lajaba sabula a kun t'a yɛrɛ saniya ka bɔ bawulu la. U fila u lajabara u ka kaburu kɔnɔ. O tuma, ni de lajaba, lajaba min bɛ teliya. O tuma na, nin fila, i ka dɔn k'a fɔ nin ye kojuguba fila de ye. Nin b'a yira k'a fɔ, ayiwa, o tun bɛ ko min na, kojuguba don, faratiba kun don min bɛ wajibiya mɔgɔw kan. Adamaden a k'a tilen Alahu taala ka diinɛ kan. Ayiwa, a k'a tilen Alahu taala ka diinɛ kan kumakan la ani baara la ani dusukunnasiri la. O kɔrɔ ye fana, Alahu taala ye fɛn min wajibiya a kan, a k'i o tanga k'o kɔlɔsi kosɛbɛ. Alahu taala fana y'a fatani ka bɔ fɛn min ma, a k'a yɛrɛ fatani k'a yɛrɛ yɔrɔ majanya ka bɔ o fana ma. Alahu taala a n'a ka ciden o ye fɛn o fɛn n'o ye kibaruya fɔ o la, wajibi don silamɛ ka limaniya ni o bɛɛ lajɛlen ye. O dɔ ye, ayiwa, kibaruyaw fana b'o la min ni o dulolen don, ayiwa, kaburu lahalayaw la. Adamadenw kɔni k'u to ka kaburu kɔnɔ, i ma kaburu ka kɛ nakɔforo ye kabini alijinɛ nakɔforow la, walama ka kɛ diɲɛ ye kabini tasuma diɲɛw la. Ayiwa, adamaden o kɔni, siɲɛ fɔlɔfɔlɔ min ani waati fɔlɔfɔlɔ min n'a bɛ bila kaburu kɔnɔ, mɛlɛkɛ fila bɛna ɲininka. U b'a ɲininka ka bɔ a ma ma, u b'a ɲininka ka bɔ a ka diinɛ ma, u b'a ɲininka ka bɔ a ka nabi ɲuman fana ma. Mumini kɔni, Alahu taala b'o sabati. O bɛ jaabi di k'a fɔ: ne ma de Alahu taala ye, ne ka diinɛ o ye silamɛya ye, Muhamadu fana o de ye n ka nabi ɲuman ye. Sabula sɔnni a ka sa, o b'a sɔrɔ a bɛ tiɲɛ de kan. Sɔnni a ka sa fana, a b'a ka diinɛ ɲɛdɔn, a faamuya b'a yɔrɔ. O de kosɔn Alahu taala b'a sabati. Nka kafiri sa, aa, n'u ye kafiri ɲininka kaburu kɔnɔ, yala a ka diinɛ ye jumɛn ye, a ka nabi ɲuman ye jumɛn ye, a ka ciden ye jɔn ye, a b'a fɔ: ha ha, n t'a dɔn. A b'a fɔ n y'a mɛn mɔgɔw ye fɛn dɔ fɔ, ne fana y'a fɔ. N'o kɛra, u b'a lajaba a kaburu kɔnɔ. U bɛ sɔrɔ ka a gosi ni nɛgɛ bɔlɔ ye, nɛgɛ bɔlɔ. A bɛ kule, a bɛ kulekan bɔ, kulekan min fɛn bɛɛ lajɛlen b'a mankan mɛn, fo n'a kɛra adamaden ye. I ka dɔn ko suma don min, ɲɛda dɔw bɛ fin don min na, ɲɛda dɔw fana bɛ jɛya don min na. Maa minnu ɲɛda finna sa, a bɛ f'u ɲɛna: yala aw kafiriyara de wa, aw limaniyalen kɔfɛ? A ye lajaba nɛnɛ ni fɛn sababuya ye, fɛn min n'o kɛra n'o b'o kafiriya kɛ. A mɔgɔ minnu bɛ n'u ɲɛda jɛyara, olu kɔni u bɛ Alahu taala ka hinɛ de la. Ayiwa, olu kɔni u bɛ Alahu taala ka hinɛ de la, u ye dumɛba ye Alahu taala ka hinɛ in kɔnɔ. Aa, saya sikira, saya sikira min n'a ye nabiɲumanw la sɔn hɛrɛma sɔrɔ, a ye cidenw la sɔn hɛrɛma, a y'o sɔrɔ. Ani min ka bɔ Alahu taala yɔrɔ ka tɛmɛ dannifɛn bɛɛ lajɛlen kan, saya sikira ye o sɔrɔ. Alakira ko, nɛɛma ni kisi b'a ma, k'a sɔrɔ a bɛ ka a bolo fila don, ayiwa, minɛn kɔnɔ, minɛn min ni ji b'a kɔnɔ, a b'o o ji in kɛ ka a ɲɛda in jɔsi, ka o jɔsi min ye a ɲɛda kɔrɔtalen ye. Alakira kun b'a fɔ: maa fosi tɛ yen fo n'a kɛra Ala ye, ɛɛ, sikiraw bɛ saya la. Aa, alakira, nɛɛma ni kisi b'a ma, a denmuso Fatima, a y'a wele k'a gindo ɲɔgɔn ni fɛn dɔ ye. O la Fatumatu kasira. O kɔfɛ, alakira y'a wele tuguni ka sɔrɔ k'a gindo ɲɔgɔnya ni fɛn dɔ ye. O la a yɛlɛla. O la an ba Ayisa ko: o tuma na an ye Fatumatu ɲininka ka bɔ o kibaruya ma. O yɔrɔ in kɔfɛ sa, an y'a ɲininka nin na: kira y'a wele ka fɛn dɔ fɔ a ye, a kasira. A tilala k'a wele ka fɛn dɔ fɔ a ye, ayiwa, a yɛlɛla. O la o kelen k'an ɲininka o kɔfɛ, a ko: alakira ye ne gindo ɲɔgɔnya de, a y'a fɔ n ɲɛna k'a filɛ nin ye bana min na, ko a tɛ bɔ a la, k'a bɛ to nin bana in de la. O de kosɔn n kasira. O kɔfɛ, a ye ne gindo ɲɔgɔnya, a y'a fɔ n ɲɛna k'a fɔ a ka denbaya kɔnɔ, mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min bɛ taa ku a la ka taa fara a ka laharaso la, o de ye ne ye. O de kosɔn ne yɛlɛla. Aa, o la an ba Fatumatu, a ye fɛn ye, fɛn min tun bɛ alakira kan sallallahu alayhi wa sallam kabini gɛlɛya la. Aa, kabini gɛlɛya la, gɛlɛya min n'o bɛ ka alakira datugu sallallahu alayhi wa sallam. O la an ba Fatumatu kasira, a kulela ko: aa, gɛlɛya bɛ n fa kan bi, ɛɛ, gɛlɛya bɛ n fa kan bi, ɛɛ, gɛlɛya bɛ n fa kan bi. O la alakira y'a jaabi, alakira y'a fɔ a ye: gɛlɛya wɛrɛ tɛ i fa da la bilen bi ta in kɔfɛ, nin y'a ka gɛlɛya laban de ye. O la alakira Alakira ka bana y'a daminɛ, a bɛ gɛlɛya, a bɛ ka jidi. O tuma na min ye sigira waati ye, o nana se. Aa, yɛlɛmani ani ganani waati sera. Ayiwa, an ba Ayisa ko a kun bɛ k'a filɛ o yɔrɔ la, an ba Ayisa balimakɛ, n'o ye Abdurahman bun Abubakar, o donna u kan. O y'a sɔrɔ Abdurahman bun Abubakar, ayiwa, gɛsɛ b'a bolo. Ayiwa, an ba Ayisa ko o y'a sɔrɔ ale bɛ ka Alakira sɛmɛ ka taa koko la, sallallahu alaihi wa sallam. A y'a ye k'a fɔ Alakira bɛ ka gɛsɛ in lajɛ. O la a y'a dɔn k'a fɔ gɛsɛ in, a bɛ k'o de filɛ, gɛsɛ in de ka d'a ye. Ale fana ko o tuma na, Alakira, n tɛ gɛsɛ in minɛ k'a d'i ma wa? A ko Alakira ye kɔrɔyali kɛ n'a kunkolo ye k'a fɔ ɔhɔn, n gɛsɛ in minɛ ka di yan. A ko o la n ye gɛsɛ in minɛ ne balimakɛ bolo, min ye Abdurahman ye, n ye gɛsɛ in di Alakira ma, sallallahu alaihi wasallam. Alakira ye gɛsɛ in, a y'a don a da. Ayiwa, gɛsɛ in gɛlɛyara a kan, sabula a jalen kun don. Ne y'a fɔ n kɔnɔ sa k'a fɔ Alakira ye: Alakira, gɛsɛ in, n t'a magaya k'a d'i ma wa? O la ko Alakira ye kɔrɔyali kɛ. Alakira ye kɔrɔyali kɛ n'a kunkolo ye k'a fɔ awɔ, gɛsɛ in, a magaya k'a di yan. A ko gɛsɛ in, n y'a a magaya ni n daji ye. O la Alakira ko a ye a ɲi tereke n'a ye. O y'a sɔrɔ minɛn dɔ bɛ Alakira kɛrɛfɛ, ji b'a kɔnɔ. Alakira y'a kɛ sa, a bɛ k'i bolo fila don ji in kɔnɔ, a b'a a ɲɛda jɔsi ni o ji in ye. O la a bɛ k'a fɔ: la ilaha illallah, ma fosi tɛ yen fo n'a kɛra Ala ye, saya kɔni, sikiraw de bɛ saya la koyi. Ma fosi tɛ yen fo n'a kɛra Allahu taala ye, saya, sikira caman de b'a la. Ma fosi tɛ yen fo n'a kɛra Allahu taala ye, i k'a dɔn k'a fɔ saya, sikira caman de b'a la. O kɔfɛ, Alakira a y'a bolokɔni kɔrɔta, a y'a ɲɛ coron ka taa sanfɛla la. O la a y'a da fila lamaga, sallallahu alaihi wasallam. A ba Aisha ko a y'a lamɛn k'a sɔrɔ Alakira, nɛɛma ni kisi b'a ma, a bɛ k'a fɔ: aa Ala, yafa ne ma, i ka hinɛ na, i k'an fara sanfɛ jamakuluw kan. Aa Ala, n fara sanfɛ jamakuluw kan. Aa Ala, n fara sanfɛ jamakuluw kan. Aa Ala, n fara sanfɛ jamakuluw kan. O kɔfɛ ko Alakira ye nin kuma in fɔ, ayiwa, siɲɛ saba. O kɔfɛ, Alakira bolo jɛgɛnna. بالرفيق الأعلى، فإنا لله وإنا إليه راجعون. O tuma na a bolo jɛgɛnna, o y'a fatulen ye, o y'a yɛlɛmanen ye ka taa sanfɛ jamakulu, ka taa u ma. Anw bɛ Alahu taala de ta ye, an bɛ segin ka taa Alahu taala ma. هذا الله. Alahu taala ka jɔn, ساعة الاحتضار. a y'aw hakili to fɛwa sikira waati la, ni minɛ tuma, a y'aw hakili to o la. نزل هادم اللذات. Tuma min na ni dabu karibaga n'a jiginna, n'o ye saya malika ye. هذا الله. Ay, Ala ka jɔn. ملك الموت إذا جلس عند رأس أحدكم. Ala ka jɔn, a y'a hakili to saya malɛkɛ la tuma min na n'a y'a sigi aw dɔ la kelen kunkolo yɔrɔ la, mun kosɔn a ka ni minɛ. A y'a hakili to fɛn na, fɛn min bɛ saya in la, kabini jankanna la ani sikiraw la, min ni o y'a lakale k'a fɔ saya sikira ani jankanna min b'a la, a ka gɛlɛn ka tɛmɛ npanmuru ka gosili kan, a ka gɛlɛn ka tɛmɛ sili kan ni siw ye ka adamaden tigɛ, a ka jugu o ye. A ka gɛlɛn ka tɛmɛ purutili kan, ka adamaden sogo tufatufa k'a puruti k'a fara ni nɛgɛw ye, a ka jugu o fana ye. Ɛɛ Alahu taala ka jɔn, a y'aw miiri damuw karibaga la, n'a girinna ka da aw dɔ la kelen kan. Aa, saya malɛka n'a jiginna adamaden kan, fanga o fanga bɛ yen, a b'a bɛɛ lajɛlen karaba. Adamaden farisogo fɛn o fɛn, a b'a bɛɛ lajɛlen laafu. Barika si to a si tɛ to adamaden na ni saya malɛka kɔni nana. Aa, adamaden hakili kɔni, saya malɛka b'o datugu de k'o ɲagami. Min y'a nɛn ye, a b'o boboya, a tɛ kuma bilen. Min y'a senfow ye, a sen n'a bolo, a b'o ja, u tɛ se ka lamaga bilen. Ɛɛ Alahu taala ka jɔnw, ɛɛ a y'aw miiri ɲɛ bɛ ja waati min na, ani nɛn bɛ boboya waati min na, ani sentigɛ fila bɛ ja k'o suma, u tɛ se ka lamaga tuma min na. Ɛɛ Ala ka jɔn, a y'aw miiri tuma min na maa sabaatɔ min bɛ ka hadaru saya la, n'a ka ɲɛnafilɛli bɛ tigɛ ka bɔ diɲɛ na, o b'a sɔrɔ ŋunaw gɛlɛyara, o b'a sɔrɔ ŋuna gɛlɛyara, o b'a sɔrɔ a bɛ lahalaya la, lahalaya min maa si t'a dɔn fo n'a kɛra Alahu taala ye. A musow a n'a denw b'a kɛrɛfɛ, u bɛɛ lajɛlen bɛ ka kasi. U bɛ kasi la, u b'a wele ni mankan ye, mankan min n'a bɛ dusukun juru tigɛ. Den b'a fɔ a ye: ya n fa, i bɛ ne dɔn wa? O y'a sɔrɔ a balimaw, olu fana b'a kɛrɛfɛ, u b'a fɔ a ye: i b'an dɔn wa, karisa? O b'a sɔrɔ denw b'a kɛrɛfɛ, u b'a fɔ: yala i b'an dɔn wa, y'an ba, i b'an dɔn wa? Aa, balimaw fana bɛ kɛrɛfɛ, u fana b'a fɔ: ɛɛ muso karisa, i b'anw dɔn wa? A b'u filɛ, o b'a sɔrɔ a ɲɛji falen don, o b'a sɔrɔ a tɛ se k'u jaabi bilen, o b'a sɔrɔ kuma gɛlɛyara a kan. O b'a sɔrɔ a jalen bɛ k'a yɛrɛ kɛ u ɲɛkɔrɔ, a bɛ k'i ɲɛsin saya sikira ma. O y'a sɔrɔ a bɛ ka ɲɛsin, ayiwa, k'i jija saya sikira fɛ. K'a sɔrɔ olu u t'a sɔmi sɔrɔ, u t'a dɔn, a dimi bɛ ale dɔrɔn de kan. O la k'u t'o la waati nin dɔrɔn, i b'a ye k'a fɔ saya mɛlɛkɛ a y'a ni minɛ ka ban. Aa, o la a nu bɛ jɛngɛ, o la a da bɛ yɛlɛ, o la a ɲɛ bɛ coro. Allahu taala ka jɔnw, waati ye sa, waati min adamaden ka fɛn saniyalenw bɛɛ lajɛlen bɛ duuru waati min na, aa, ɲɛnamaya bɛ gɛlɛya waati min na, o ye nin ye. Ni balo bɛ gɛlɛya tuma min na, ni damu karibaga jiginna, n'o ye saya mɛlɛkɛ ye. Min filɛ nin ye, walahi, ko de don, ko min n'a ka bon, walahi, siranɲɛ ko don min n'a ka bon kosɛbɛ, walahi, farati de don, farati min n'a dan bɛ kɛnɛ kan. Nka siga de t'a la, dannifɛn kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye, a bɛ bɛɛ sɔrɔ. والإنسان إذا تيقن موته وجه للقبلة على جنبه الأيمن. Adamaden, tuma min na n'u dayara k'a fɔ, u dɛngɛnɛra k'a fɔ a bɛna sa de, u b'a da kɛrɛ kan k'a ɲɛsin kɔrɔn ma. فإذا خرجت روحه سن تغميطه وشد لحييه. Ayiwa, tuma min na n'a ni bɔra, o tuma na k'a datugu ani ka a da gɛlɛgɛw k'o siri mun kosɔn a da kana waga, o ye sunna ye. ثم يغسل ويكفن. O kɔfɛ, o bɛ sɔrɔ k'a ko ka sɔrɔ k'a don kasange kɔnɔ.